Bi an bɛ alamisadonna octobre kalo tile 7 an balimaw aw bisimila malak cogoya don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan zone aéroportière olu kɔni ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu bɛ yen nɔ olu y'a ɲini Mali transition ɲɛmaw fɛ ko olu ka sow juru sarali teliya. Kibara min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ octobre kalo tile 5 tarata don plateforme des habitants des 11 villages de la zone aéroportière ni o ye jɛkulu ye minnu kɔni ka so ci la aéroport kɔni fanfɛla la olu ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan ka hakilina dɔw kɔni da u tulo kan ka yɛrɛ ka fɔ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ ko olu kɔni y'a jateminɛ ka fɔ ko u ɲinalen don olu kɔ ko ga ko u kɔni b'a ɲini transition ɲɛma ninnu fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa cogoya min na olu ka so ninnu nɔrɔbila o bɛ se ka d'u ma teliya la cogoya min na. Ninnu ka nin jɛkulu a ɲɛma ni o ye Abubakar Sidiki Kanta ala y'a yɛrɛ ka fɔ ko kabini camancɛ fanga sigila sen kan ko u dama don zone aéroportière ko kuma la ko ka sɔrɔ olu ni ministère des domaines ko olu ka ɲɔgɔnye dɔ sen fɛ ko a yirɛla u la ka fɔ ko mun kɔni ye transition ɲɛma ye colonel Asimi Goïta ale ni a ka premier ministre Dr Choguel Kokala Maïga ko u ye u ka yamaruya di ko ka jɛkulu dɔ sigi sen kan jɛkulu min ka baara bɛna bɛn ka se ka minnu ka so ci la zone aéroportière la ka se ka olu ka so kɔni jurusaraw di u ma ko ga hali bi olu ɲɛ bɛ sira la ninnu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko transition ɲɛma ko u ɲinalen dɔn olu kɔ ko olu kɔni bɛ wagati min na sisan nɔ olu kɔni bɛ degunba de kɔnɔ ko sabula maa caman kɔni de bɛ hali bi ko siyɔrɔ tɛ olu bolo. Abubakar Sidiki Fɔnba ale kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko kabini olu ka so ninnu ci kuma k'o kɛra ka sɔrɔ Dr Choguel Kokala Maïga a kɔni ma kɛ premier ministre ye fɔlɔ ko a kɔni wulila ka jɔ olu ye ko a ye kuma caman kɔni fɔ ni k'a yɛrɛ ka fɔ ko binkɛla olu kan cogoya dɔ la ko ga ko sisan ko premier ministre kɔni don ko a ka jija a kana ɲina a ka kuma fɔlenw kɔ ko a ka dɛmɛ don olu ma teliya la. Hali bi zone aéroportière mɔgɔw ka kuma la ko olu sigilen tɛ ka u bolo da u sen kan ko sabula ko mɔgɔ minnu ye olu kɔni ka so ci ko olu kɛlen bɛ ka o mɔgɔ ninnu kɔni wele bɔgɔ jeninen kan k'aw ladɔnya ka fɔ ko ka Muktar Wane de to premier ministre la kabini janvier kalo la nin so ninnu u ciliw daminɛ la. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Kucala ale ni Kuri cɛla la sirabakan kasara dɔ kɛra yen nɔ a yirɛla ka fɔ ko mɔgɔ 3 olu ni tora la wa mɔgɔ 35 olu yɛrɛ fɛnɛ joginna. Kibara minnu sera ma olu y'a yɛrɛ ka fɔ ko dugutaga mɔbili dɔ ko o kɔni tun bɛ sira kan ka tagale ko ani mototigi dɔ kɔni ne tun bɛ na se ɲɔgɔn ma chauffeur kɛ ale kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa a kana na se mototigi ma o kɔni fɛnɛ kɛra sababu ye mɔbili fanga bonyala ale ma ninnu kɔni taara bin ni o kɔni kɛla kasara caman ye mɔgɔ 3 olu ni tora a koda fɛ mɔgɔ 35 olu joginna kosɛbɛ o 35 in yɛrɛ fɛnɛ la a yɛrɛla ka fɔ ko mɔgɔ 7 b'a la olu kɔni ta juguyala kosɛbɛ ni kunnafoniya ninnu kɔni sera ma ka bɔ Kucala olu ka kɛnɛya tigilamɔgɔw yɔrɔ la. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan dire jatigɛ wale tabaw kɔni ye bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin yen dugudenw kɔni ma ni a yɛrɛla ka fɔ ko mɔgɔ 2 olu bɔnɛra u nin na. Kibara minnu sera ma olu de y'a yɛrɛ ka fɔ ko kunu arabadon octobre kalo tile 6 ko bingalikɛla dɔw kɔni donna dire dugu kɔnɔ ni ka taa u ɲɛsin yen polisiso ma ale ni yen campement kɔnɔ la. Kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko ni jatigɛ wale taba ninnu kɔni ko u kɔni taara ni yɔrɔ kofɔlen kɔni na ni ka taa tasuma kɔni wuli polisiso la ni ka yɔrɔ 3 jeni yen nɔ ni ka sɔrɔ ka taa ni olu ka minɛnw dɔ ye. O waati kelen fɛnɛ la jatigɛ wale taba wɛrɛw fɛnɛ tun bɛ campement kɔnɔna la ka bingalikɔ wale ta ka ɲɛsin campement kɔnɔmɔgɔw fɛnɛ ma. O kɔni sababu bɔya la ko maa 2 bɛ yen nɔ olu kɔni yɛrɛ ɲinitɔra ko ni bingalikɛ wale taba ninnu kɔni ye marifakisɛ kɛnu kɛ olu la ni a yɛrɛla ka fɔ ko o maa 2 yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen bɔnɛla u nin na. Ni lakanabaliya ninnu ka fara tɛmɛlenw kan o hukumu kɔnɔna la direkaw olu kɔni y'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan walasa cogoya min na Mali finitigiw olu kɔni ka soba dɔ bɛ se ka dilan olu kɔni ka dugu la walasa u ka lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na. Kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Mali finitigiw olu kɔni binna jatigɛ wale tabaw olu ka jan dɔ kɔnɔ kunu arabado octobre kalo tile 6 koro ale ni Bajangara cɛla la. Kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko Mali finitigiw olu kɔni ka mɔbili dɔ kɔni bɔtɔla koro ni ka u kun da Bajangara kan ko o mɔbili kɔni yɛlɛnna dugu jukɔrɔ mugu dɔ kɔni kan kabini o kɔni yɛlɛnna o kan wagati min na ka ci ko jatigɛ wale tabaw olu kɔni poyila fan bɛɛ fɛ ni kana kisɛci kɔni de daminɛ Mali finitigiw la nka Mali finitigiw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye u jeniyɔrɔ fin ni bingalikɛ wale na
sabula olu fana willa jatigɛ wale taba ninnu kama o kari ɲɔgɔnnaw kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ ko Mali finitigi 9 olu bɔnɛla u ni na ko maa 11 olu jogina Mali finitigiw olu ka mɔbili 3 o yɛrɛ fana jenina mun kɔni ye jatigɛ wale taba ninnu fana ye mɔgɔ 15 o sara olu la Mali finitigiw tilala ka u ka moto 20 fana minɛ ale ni maramafɛn kɔni caman an ye nin kunnafoni ninnu sɔrɔ ka bɔ Mali finitigilakaw olu ka ɲɛmaba o ka communiqué kɔnɔna la ni o ye chef d'état-major général des armées sɛbɛn in kɔnɔna la ale kɔni ye tasibila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ ninnu ma ka tila ka nɔgɔya da kɛ mɔgɔ minnu jogina olu ye an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ